policiso o ɲɛmaya bɛ maa min bolo nin waati in na o ye Nbarika Kamara ye n'o ye commissaire de police ye mars kalo tile 31 k'a daminɛ na sa olu tun bɛ wuli ka jɔ la u tɛgɛ dara siganama 2 kan minnu kɔni ye bingalikɛlaw ye wa u bɛ papiyew yɛlɛmaliw fana kɛ u bɛ se k'i ka minɛn bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a k'u ta ye ka taa n'a ye Fufalaki nin baara in nana to sen na sa fo min ye maa 11 olu nana ka na yira commissariat la Nbarika n'i ma wuli zone dɔw b'an ka sigida la nin waati in na u b'a fɛ ka an so ci nin ye a waati jan ye anw yɛrɛ kɔni tɛ ka foyi faamuya jagokɛlaw ka minɛnw de bɛ kuma yɛlɛma u ma min ye fɛɛrɛ min bɛ nin maa ninnu bolo o la sa commissaire ale y'a ye k'a fɔ ko nin ye ko kura ye maaninfin ka keguya ka se ka se ka taa min ye adamadenw tɔgɔla sɛbɛnw u ka doniw n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen taatɔ yɛlɛma i yɛrɛ tɔgɔla jagokɛlaw nana yɛrɛ k'a fɔ sa olu kɔni yɛrɛ tɛ ka foyi faamuya nin ko in na sigana nana don n'u ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o la sa min ye maaw ye u wulila ka taa n'a ye polisilakaw fɛ yen minɛn caman bɛ yen n'o ye grossistes ka minɛnw ye olu sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ sa a nana ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ nin ko in na nson don han kofɔlenw u yɛrɛ tun ye waleya caman sigi sen kan n'u y'i gosi u bɛ tila tuguni k'i ka muso i ka wari fana u k'o kumaniya i ma hali banki siraw fɛ ka se ka taa a dɔw ta k'i ka minɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ min ye minɛn sɛbɛnw ye a fɔ ma bordereau olu dilannen b'u bolo versement kɛcogo ale ni minɛn caman b'u bolo bi subahana minɛn masiw fɛ mun b'a to sa u bɛ se ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ o la sa polisilakaw kɔni y'a yiri k'a fɔ sa u tun bɛ ka nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ nka jaja u bɛ whatsapp de sanfɛ whatsapp sanfɛ u bɛ gosili kɛ cogo min sɛbɛnkolo u b'olu dilan cogo min na wa min ye k'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ olu ye fournisseur ye k'a sɔrɔ u tɛ fournisseur ye walima b'u yɛrɛ kɛ minɛn dɔw tigɛ k'a sɔrɔ u t'o minɛn tigi ye ka taa bankiw fana na sa ka don maaw n'u hakili n'u ɲɔgɔn cɛ o de y'a to sa tɛgɛ nana da u kan ni maa ninnu sa kɔni u ni minɛn caman baden minɛlen min ye polisilakaw ye olu m'a bila da girinda la koyi u ko ko waleyaw min bɛ tiɲɛna nin ko in senfɛ u ye maa minnu ŋanamu ka bin maa minnu kan ni nin fɛɛrɛ in ye a bɛ taa se fo wari miliyɔn 50 ma bamakɔ n'a laminiw la jagokɛlaw la wa o la fana a yira sa k'a fɔ maa fɔlɔ min minɛna ninnu na o ye BS ye ale si bɛ san 43 la AT o bɛ san 44 na u fila bɛɛ lajɛlen kɔni bilara ka taa kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan k'an hakili to an yɛrɛ la bi sɛbɛnw bɛ sɛbɛn na fɛnw bɛ fɛn na an kana girin k'u dayɛlɛ an kana don groupe WhatsApp la an tɛ minnu ɲɛdɔn an k'an janto an yɛrɛ la maaninfinw fɛɛrɛ bonyanen n'o bi subahana mansinw sira fɛ ale ni bɔlɔlɔ siraw fɛ commissaire n'o ye Nbarika Kamara ye a n'a ka cɛ dɔw ko k'olu ka wuli ka jɔ n'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye polisiw ɲɛmaa a ye laɲini min k'o fɛ n'o ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen Yusu Kone ka kɛ ni minisiri Dawudu ale ka dɛmɛ ye su ani tile lakana a bɛ se ka sabati cogo min na Sabalibugu polisisow ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn u y'a yira fana k'a fɔ ko nɛgɛjuru sira kɔni polisi ta o ye 101 ye n'i y'o gosi polisi nationale o y'ale ka numéro vert ye